Côte d'Ivoire jamana ka équipe min ye samafarimaw ye, olu ka kunkɔrɔta sɔrɔni Senegali ka jaraw kan, o kɛra nisɔndiyaba le ye Korogo dugu kɔnɔ, jamana worodugu fan na. O yɔrɔ nin na, olu ka fogoba min tɔgɔ ko Place de la Commune de Korogo, dugulen badenw le bɔra yaasa ka se ka taa o yɛrɛ sɔrɔ nin yɔrɔ nin na, ka o ɲɛda nin sennatulon tan nin kan min tun bɛ CAN 2023 ka huitième de finale ɲɛkɔrɔ. Kamasɔrɔ yanni Côte d'Ivoire ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ, olu ka senkɔrɔmadondɔlaw caman ja tun tigɛlen don, o ɲɛ tun wulennen don, o hakili tun sigilen tɛ. Serge Aurier qui va s'élancer, Serge Aurier qui va transformer. Nka a nana laban olu ka ŋanaya le ra tumana min na Franck Kessié ale kɔni ye penalty laban jɔ ci Senegalilakaw na. Tir au but pour les Ivoiriens. Si en revanche, il n'arrive pas à tromper la. Bon, ne tɔgɔ ko Kulibali Lasina. Ayiwa Kulibali cɛ, bi kɔni Côte d'Ivoire ye kunkɔrɔta sɔrɔ. A ye nisɔndiya jumɛn de lase e ma? Bi kɔni n dusu kɔni ka di la, n kɔntannen de kosɛbɛ. Walayi an tun b'a lɔn k'an bɛ tɛmɛ bi. Donc an kɔntannen de kosɛbɛ, walayi an b'a lɔn an bɛna min fɔ yɛrɛ. Les éléphants qui peut tomber, les champions d'Afrique sénégalais, les éléphants de Côte d'Ivoire. N tun k'a fɔ ten ko Côte d'Ivoire bɛna gagner 2-1, an bɛna bi fila don Sénégal la, donc an m'an ja tigɛ, an tun sigira n'o ye de. K'a sɔrɔ Sénégal ye équipe ba de ye dɛ. Mais an n'u k'a lɔn depuis o temps o temps Sénégal tɛ se k'an n'u bugɔ, o match tɛ yen, Sénégal tɛ se an na. Ne tɔgɔ le ye Jomande Ibrahim. Voilà, Côte d'Ivoire a gagné vraiment a tɛ se ɲɛfɔ la quoi. An sewara ka tɛmɛ sewa tɛmɛna na. Voilà, vraiment ni ce encore, ni ce ni ce. An bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw kɔnɔ na, an bɛ nana ko ni mɔgɔ min sala a tɛ sa siɲɛ fila. O b'a fɔ Côte d'Ivoire que Kabiri mort peut jamais mourir. An bɛ nana Mali a y'a kɔnɔ, ne ko sari a y'a kɔnɔ, Mali a chaud dɛ, a y'i préparé, an bɛ nana o. La Guinée y'alu battu 4-0. A tun ma alu fari faga wa? Oui, a k'an fari faga dɔɔni, mais an tun laminɛ an ka équipe la ka toujours. A tɔ bɛna kɛ cogo jumɛn sisan? Bon, an b'a tɔ di Ala ma kɛ, an bɛ Ala kɔ, an b'an ka joueur fana kɔ, an b'a bɛɛ di Ala ma. Côte d'Ivoire-lakaw ko olu ka sanni la Guinée équatoriale-lakaw ɲɛfɛ ani ka tila ka kunu tuguni Sénégal-lakaw ɲɛfɛ, o ko ni Coupe d'Afrique dan tɛ, olu tɛ jɔra tuguni. Nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Korogo, VOA Bambara o tɔgɔ la.